O tɛ o ko an bɛ bilasirali min juman kɛ sunna denmisɛnnin minnu bɛ sunna ta, mais u ka u bɛ gɛlɛya la bangebagaw ni ɲɔgɔn cɛ. Bon, an bɛ bilasirali min f'u ye, ciden ko yati ala nasi jamanu alqaim ala dinihi kalqabid ala jamur. A ko wagati bɛna hadamadenw na, ni mɔgɔ min ko i ka jɔ i ka diina tiɲɛ kan, a bɛ komi tasuma kami de b'i bolo, a bɛ komi tasuma kami de b'i bolo. Mais o tasuma kami, a mina de, kana bila dɛ, e bɛ kɛ sabalibaga de ye. An bɛ min fɔ, Ala yɛrɛ ye min fɔ: wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye nin sunna ta, i ye nin tawhidi ta, fo i ka sabali qualité saba in bɛɛ kɛ: asabru ala taatillahi wa sabru masiyaatillahi wa sabru ala aqdarillahi mulima. Ala ka latigɛ dimine minnu bɛ kɛ, i bɛ sabali olu kɔrɔ. Ciden ko hadisa dɔ la ko wagati bɛna hadamadenw na, inna min waraikum ayama sabru. A ko tile bɛ aw ɲɛ, tile minnu ye sabali tilew ye. Ni mɔgɔ min y'i ka diina ta, sabali de b'a ɲɛ, i ka sabali. A ko o tile ninnu kɔnɔ, sabali tilew kɔnɔ, ni mɔgɔ min sera ka sabali k'a ka diina kɛ, k'a ka bato cogo kɛ, k'a ka akida cogo kɛ, komi aw sebaw y'a kɛ cogo min, aw sebaw mɔgɔ 50 baraji de bɛ di a tigi ma. Albani ko hadisa in sahalen don. Na cogo dɔ la, aw sebaw mɔgɔ 50 seedisu baraji de bɛ di a tigi ma, seedisu 50, o baraji de bɛ di a tigi ma. Ala yɛrɛ ko kuranɛ kɔnɔ: inna alladhina qalu rabbuna allah summa istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu, ka taa aya laban. Ala ko mɔgɔ minnu k'anw tigi ye Ala de ye, o kɔfɛ a jɔra o kan, a ma taa kini, a ma taa numa, a ma taa ɲɛfɛ, a ma sagi, a jɔra ka tiɲɛ ka jɔ tawhidi kan, ka jɔ limana kan, ka jɔ sunna kan. Gɛlɛya gɛlɛya n'i b'a sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ, Ala ko i ni bɔtɔ malikaw bɛ gurupu gurupu jigi kan dɛ, k'a fɔ kana sira dɛ, e nin bɛ bɔ ka taa lagara, kana sira foyi t'i ɲɛ ni hɛrɛ tɛ, kana jɔrɔ i bɛ minnu to i kɔfɛ, Ala bɛ garanti ta i kɔfɛ. Anw malikaw de ye e bisiɲɔgɔn ye, an de tun b'i dɛmɛ diɲɛ kɔnɔ, ayiwa lagara an de tun bɛ, an de b'i dɛmɛ fana. Ayiwa i nisɔndiya ni arijanna fana ye dɛ, Ala ye arijanna min lahidu ta ye, Ala ka nin ka ɲɛ sa wagati. Donc an bɛ wasiya kan min, bɛɛ ka sabali. Amari bunu Yasiri ninnu filɛ, u ye ale ba faga ɲɛ na nin diina kama, a ma bɔ ka taman ci ka ma ba faga ka fa faga. Ni ciden tɛmɛn'u la, u b'u lajaba, u b'u lajaba, u b'u lajaba. A b'a fɔ: saburu ya alu Yasiri, inna mawidakum li janna. Yasiri dunkew, tɔɔrɔ tɔɔrɔ b'a kɛ ka daw kan, ye sabali a kɔrɔ dɛ, n'a ka rendez-vous ye arijanna de, a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ arijanna de. Donc bɛɛ ka sabali, bangebaga dɔrɔn tɛ o. Mɔgɔ o mɔgɔ ko nin tawhidi nin sunna, kabila bɛɛ, i bɛ kabila min kɔnɔ, kuma kuma bɛ ta ka i sɛgɛrɛ, a bɛ nkalon janfanw de bɛ siri i kama, nkalon de bɛ ta i kama, ka janfanw siri i kama, ka lanbarigow siri i kama. Bɛɛ ka ba i la, bɛɛ de bɛ ba e la k'i k'i damana mɔgɔ ye. Kumaba tɛ sari la. N'u bɛna kuma kuma fɔ ye, o y'a sɔrɔ tilala o la pewu, u tilala o la u ni ɲɔgɔn cɛ pewu. O tilalen kɔfɛ, ala de u bɛna a ta ka ɲɔ ka bila i kan. Ayiwa wagati bɛɛ fana, u b'a fɔ ko ko bɛɛ kɛ kabila kɔnɔ, i ni tɔgɔ jugu de ka bɔ a la. U t'a fɛ abada kabilaw kɔnɔ e ka tɔgɔ ɲuman sɔrɔ yen. U b'a fɛ i ka ko bɛɛ tila k'a bɛɛ kɛ ɲama ye, ka na tɔ e ka i ni tɔgɔ jugu ka bɔ a la, k'i janfa, ka nkalon da i la. Mais o kana mɔgɔ sira kelen ɲɔgɔn fɔ ya hari sɔrɔ. N ko Bulhayimu ko ma dufiati sadaidu duniya bi misili tawhid. A ko hadamaden ma diɲɛ gɛlɛyaw ɲɔni ni foyi ye ka tawhidi bɔ. Hadamaden tɛ diɲɛ ka gɛlɛyaw ɲɔni ni foyi ye, n'a bɛ se diɲɛ ka gɛlɛyaw na k'a ci komi bɔnbu bɛ fɛn ci cogo min, ka tawhidi bɔ. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ni tawhidi de b'i bolo, tawhidi sabatilen b'i bolo, limana sabatilen b'i bolo, bɔnbu de b'i bolo, janfa janfa bɛ siri, nkalon nkalon bɛ siri, bɔnbu de b'i bolo k'a bɛ cari, kana hari sɛbɛ fili la. Et puis a t'i tɔɔrɔ fana. Ajaban li amril mu'min, inna inna amra kullahu lahu khayr, in asabatahu darra'u sabara fa kana khayran lahu, wa in asabatahu sarra'u sakara fa kana khayran lahu, wa laysa dhalika li ahadi illa al mu'min. Ciden ko mumini ka ko ye kabako dɛ, mumini ka fɛn bɛɛ y'a ma hɛrɛ de. Tɔɔrɔ ye mumini sɔrɔ, a bɛ sabali tɔɔrɔ in kɔrɔ, Ala bɛ a falen k'a kɛ hɛrɛ ye. Hɛrɛ ye mumini sɔrɔ, a bɛ nisɔndiya k'Ala barikada. Ala b'o barikada fana kɛ hɛrɛ ye. Mumini fan bɛ hɛrɛ, mais ciden ko mɔgɔ si tɛ nin sɔrɔ ni mumini tɛ dɛ. Donc a ye sabati a ka tawhidi kan, a ye sabati a ka sunna kan komi kulu. Kuma kuma bɛ fɔ aw ye, tɔɔrɔ tɔɔrɔ bɛ fɔ aw ye, a ka muɲu, a ka sabali a kɔrɔ. An y'o de fɔ Yusufu ta damina yɔrɔ, a ma diɲɛ gɛlɛya ni diɲɛ kaso ta ka junubu bila wa, ka Ala sɔsɔ bila wa? E fana ka i kun don diɲɛ ka degun, diɲɛ ka janfaw, diɲɛ ka nkalonw, diɲɛ ka gɛrɛntɛw, diɲɛ ka lagosili, diɲɛ ka lajabali, diɲɛ ka ɲangiliw, i kun don kɔrɔ, i ko olu ta ka lagara ta bila. Kana far'u kan, u ka si so tɛ Ala sɔsɔ la. N'u bɛ Ala sɔsɔ, Ala sɔsɔ kɛ kabila kɔnɔ, bidiya de don, haramu de don, laada jugu de don, i fosi ka bɔ a la. Kana far'u kan la diɲɛ gɛlɛya in kun ka tɛmɛ lagara ta kan. Diɲɛ ka gɛlɛya in kɛra cogo o cogo, a ka fɛgɛ, a kɛra cogo o cogo, a bɛ ban, mais lagara ta man fɛgɛ, lagara ta tɛ ban. An bɛ bilasirali min fɔ mɔgɔw ye, an bɛ nin de f'u ye, a y'a sabati a ta kan. Awa, aw de dɛmɛlen don fana, wal akibatu lil muttaqin. Ni ko wusura cogo o cogo, gɛlɛya y'i sɔrɔ cogo o cogo, degun y'i sɔrɔ cogo o cogo, ko laban bɛ di Ala ɲɛsiranbaga de ma, labanko ɲuman bɛ di Ala ɲɛsiranbaga de ma. Mɔgɔ o mɔgɔ b'a jɛ n'a janfa na, a n'a nkalon na, laada jugu la, bidiya la, nkalonw na, u laban ye ɲɔgɔn danga de ye, u ɲaga, u laban ye ɲɔgɔn juguya de, u laban ye ɲɔgɔn nani de. N'a ma kɛ diɲɛ kɔnɔ, a bɛ kɛ lagara kɛnɛ kan. N'u bɛ ɲɔgɔn danga yan, n'u ma ɲɔgɔn juguya yan, n'u ma ɲɔgɔn nani ye, u bɛ ɲɔgɔn danga ka ɲɔgɔn nani ka ɲɔgɔn juguya kiyama kɛnɛ kan. Mɔgɔ minnu jɛra nkalon kan, u jɛra bidiya kan, u jɛra haramu kan kabilaw kɔnɔ, n'u ma ɲɔgɔn danga yan, u bɛ ɲɔgɔn danga kiyama kɛnɛ kan. A kana far'u kan dɛ, a ye sabata ta kan, ka sabati tiɲɛ kan. Ciden yɛrɛ degura ɛ n ko ciden taara Tayifa, u ye denmisɛnninw de bila la ani fɛndɔnbali ka kabakuru kɛ ka ciden fili ka bɔn ni kabakuru ye, ko a samara sen fara joli la. O kɛra ciden yɛrɛ la k'a to Maka, a bɛ sujudi kɛ alikaba kɔrɔ, dɔw de ka ɲaamɛ jiginna, ɲaamɛ kɔfɛla ji saraka n'a ɲama na fɛ, u taar'u ta k'u tɔ ciden ka sujudi tɔ, fo a denmuso Fatumata de nana u ɲɔni ka bɔ a kan. Sahabaw tɔɔrɔla ka hijira joli kɛ, u tɔɔrɔla ka degun, u ye hijira kɛ, u taara Habasa, u bɛ kisi Makan kafiriw ka tɔɔrɔ ma cogo min, ka segin ka wuli Habasa ka hijira kɛ ka taa Madina. Nin bɛɛ tun tɔɔrɔla de, k'u degunna de, u y'a bɛɛ muɲu, sabalila bɛɛ kɔrɔ, ka bɔ Maka k'u denw to, k'u musow to, k'u faw to, ka boli nin diinɛ nɔfɛ ka taa Habasa, Habasa ta ka bɔ a la ka taa Madina. Dɔw bɔra u denbaya cɛ fo hijira san seginna, u nana Maka de n'u ka denbaya ɲɔgɔn ye. U y'a bɛɛ to yen Ala kama, u farila bɛɛ la ka bɛɛ to yen Ala kama, ka bɛɛ to diinɛ kama, ka bɛɛ to limaniya kama. A kɛra u ma labanko ɲuman ye. Donc an bɛ min fɔ denmisɛnninw ye, o de bɛ fɔ aw ye. I bɛ gɛrɛntɛ ni tɔɔrɔ la ba ni faw bolo, i sabali, i ka muɲu, i ka sabati ta kan. Kabila de bɛ gɛrɛntɛ da, u bɛ lanbarigo ni fɛnw don ka k'i ɲaga bɔ, ka ɲɔgɔn tanu ɲana, ka ɲɔgɔn sinakoya ɲana, ka e kɛ kɛrɛfɛ fɛ. A kana foyi tɔɔrɔ la fo fu, kana foyi tɔɔrɔ la, kana degun sisan. A bɛ fu, a bɛ a bɛ nkalon, tiɲɛ ni foyi tɛ kelen ye. Ni Ala sɔnna, tawhiditigi, sunna mɔgɔ, i ɲɛ tɛ bɔ foyi fɛ ni Ala ta tɛ. Aw ka ɲɛ bɔ mɔgɔ de nɔfɛ min bɛ aw ɲɛ tawhidi la, a ɲɛ ka bɔ mɔgɔ nɔfɛ min bɛ ɲɛ bɛ aw ɲɛ sunna la. Mais a diɲɛ fɛn tɔ, a kana sigi furu la. Wal aqibatu lil muttaqina. Ala ka sabati d'an ma. Ah, subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. O tɛ o ko an bɛ bilasirali min ɲuman kɛ sunna denmisɛnnin minnu bɛ sunna ta, mais u ka u bɛ gɛlɛya la bangebagaw ni ɲɔgɔn cɛ. Bon, an bɛ bilasirali min f'u ye, ciden ko ya'ti ala nasi jaman wal qa'im ala dinihi kal qabd ala jamr. A ko wagati bɛna hadamadenw na, ni mɔgɔ min ko i ka jɔ i ka diina tiɲɛ kan, a bɛ komi tasuma kami de b'i bolo, a bɛ komi tasuma kami de b'i bolo. Mais o tasuma kami, a mina de, kana bila dɛ, e bɛ kɛ sabalibaga de ye. An bɛ min fɔ, Ala yɛrɛ ye min fɔ, asiri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye nin sunna ta, i ye nin tawhidi ta, fo i ka sabali qualité saba in bɛɛ kɛ: asabru ala taatillahi wa sabru ma'siyatillahi wa sabru ala aqdarillahi mulima. Ala ka latigɛ dimine minnu bɛ kɛ, i bɛ sabali olu kɔrɔ. Ciden ko hadisa dɔ la ko wagati bɛna hadamadenw na, inna min waraikum ayama sabr. A ko tile bɛ aw ɲɛ, tile minnu ye sabali tilew ye. Ni mɔgɔ min y'i ka diina ta, Sabali de b'a ɲɛ, i ka sabali. A ko o tile ninnu kɔnɔ, sabali tilew kɔnɔ, ni mɔgɔ min sera ka sabali k'a ka diinɛ kɛ, k'a ka bato cogo kɛ, k'a ka akida cogo kɛ, komi aw sebaw y'a kɛ cogo min, aw sebaw mɔgɔ 50 baraji de bɛ di a tigi ma. Albani ko hadisa in sahalen don. Na cogo dɔ la, aw sebaw mɔgɔ 50 seedisu baraji de bɛ di a tigi ma. Seedisu 50, o baraji de bɛ di a tigi ma. Ala yɛrɛ ko kuranɛ kɔnɔ: inna alladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu, ka taa aya laban. Ala ko mɔgɔ minnu k'anw tigi ye Ala de ye, o kɔfɛ a jɔra o kan, a ma taa kini, a ma taa numa, a ma taa ɲɛfɛ, a ma sagi, a jɔra ka tiɲɛ, ka jɔ tawhidi kan, ka jɔ limana kan, ka jɔ sunna kan. Gɛlɛya gɛlɛya n'i b'a sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ, Ala ko i ni bɔtɔ malikaw bɛ gurupu gurupu jigi kan dɛ, k'a fɔ kana sira dɛ, e nin bɛ bɔ ka taa lagara, kana sira foyi t'i ɲɛ ni hɛrɛ tɛ, kana jɔrɔ i bɛ minnu to i kɔfɛ, Ala bɛ garanti ta i kɔfɛ. Anw malikaw de ye e bisiɲɔgɔn ye, an de tun bɛ dɛmɛ diɲɛ kɔnɔ, ayiwa lagara an de tun bɛ, an de b'i dɛmɛ fana. Ayiwa i nisɔndiya ni arijanna fana ye dɛ, Ala ye arijanna min lahidu ta ye. Ala ka nin ka ɲɛ san wagati. Donc an bɛ wasiya kan min kɛ, bɛɛ ka sabali. Amari bunu Yasiri ninnu filɛ, u ye ale ba faga ɲɛ na nin diina kama, a ma bɔ ka taman ci k'a ma ba faga ka fa faga. Ni ciden tɛmɛn'u la, u b'u lajaba, u b'u lajaba, u b'u lajaba. A b'a fɔ: saburu ya alu Yasiri, inna mawidakum li janna. Yasiri dunkew, tɔɔrɔ tɔɔrɔ b'a kɛ ka da aw kan, ye sabali a kɔrɔ dɛ, n'a ka rendez-vous ye arijanna de, a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ arijanna de. Donc bɛɛ ka sabali, bangebaga dɔrɔn tɛ o.